Amalma kene media kanbaga bela jele awne nyantuma ame aw fuka awole mantum bi amina boka kuma buma bele kelme ki bila terrain doka ate terrain min don ata maîtriser mais molovi e bi fɛn min don e bi kuma aka mais ni ta don kana kuma aka akumana Kadija tune wage ka ministre so la wati mi ni a démissionné la buma bele bola ka fo ko Kadija ko o minena chuen na ko ni commerçant do tege kuma nyomulu commerçant John atisiga to fo o commerçant ti ko Kadija sorola ko anu kuma yurugula ne bisiga fo anga folo musogorobaw temele kofe sisa muso demisen la ni bi horomuso yini ibi adamine Kadija ni yere la folo kasabuke kitu barala nkalum dalila nkalum ni ani tien bole de do me tiente na dalila iba to ika lajeya folo illa jiyale ko fe kasoro ko ka démission ke a barake yoro Kadija o baralike iba do malila mate démissionner ka bo barake yoro la mais Kadija yi to ka fonction la ka démissionner passer aller dametigi de kablatigi de horondo muso horoma de du demayatigi de du balma babulu nin kalunalila ayi ato akala justifier folo justification kofe mami kela saboy ka kuma yere fo noy ambalma ke kasimi were klela ka ya fayini ke Kadija fe o buma beri ale nani bila aterena pasi Kadija be ka boni ale ka felo di nga ame min fo ale le bina ke sababu yi buma bele bina ke sababu yi wake ka gino chamami Kadija bina boni ay donc ame ala didi depuis Kadija bola ni ministre so la ami dadu ko fuila angaje buma bel ameje ame Kadija re lame chorno ka plateau sanfela la uya wele ku jumena abola ni baraina buma bel ka ni video soro yasa agasiga se atachuna ablachula ku konala Kadija la jela mali critique la fe Kadija la jela fembe la jelena o ante je anga Kadija re lame ay min fo nani mana min fo bama nyekula adongala je afo de Kadija e horondi anga janga Kadija re lame il démissionnera quand au ministère de la réconciliation là. Ah ouais. Ni vous y voyez qu'il y aurait. Ah ouais. Oh, mon ami démissionnera. Ah, tiens, ok, merci beaucoup, Mbifou. On va te mettre à Barakela de Fou. Mali comme Mali pour qu'un café là, j'ai bien de Fou. C'est pour lui là. Et effectivement, il y a une démission, quand on a 4 jours, on a une démission. Et même le ministère de la Comptara, c'est la Kamala Sevare. Donc, démission papier tout est. On a accompagné là, et des sorons là, comme on fait le dernier public. Oh, mais comme à la ministère de la téléphone là, à la compagnie, il y a publié. Ma démission ne peut là, parce que j'aime le. Vous mettez à l'intérieur, il faut qu'il y ait sur votre téléphone là. Il y a pas qui veut la démission à côté. Bon, désolé, c'est pas très important. C'est-à-dire que les côtés là, les moments où la momie s'est taillée. Donc, allez, les gars, mon là, il y a un peu d'infirmiers d'autres, il y a avec un atout, et il y aura là tout ça. Mais ça, c'est pas important. Bon, mais elle est fait la première parce que on peut le collègue de attiser là. Nous avons là. Pour yota ne na la nyere to ya la ka don to yira la tumu. Bon, ko na na ka ne re ya ko nyema mo re ku na chamu ba me ne re to na na fo ne mi te kulu kunante ajulante fui kalamala. Donc, ma ere na ka réseaux sociaux ben. Nous les baraques et tcherno, ou bien il y a pas beaucoup. Peut-être vous pouvez tâcher ça veut dire que faire le test ça. Et vous tâchez Kadija là. Mais il est temps sur le Kadija qu'on fait. Et allemand bébé. Kadija qu'on fait deux bébés. Kadija qu'on fait zéro bébé. Donc même il connaît au cours sur la drogue avec un problème. Parce que il était dans le dans à la matin. Bon, manière
ni kibaruya bɔra jɛni ko bi sɛgɛsɛgɛ ka dɔn o b'a sɔrɔ e tɔgɔ tiɲɛna ka ban i magoto tiɲɛna ka ban o kama ne ma sɔn ka kuma in kɔmante man da don a fasi la fo don min na n'a fɔra ko tiɲɛna ko ne minɛla o don hakili la aw yɛrɛ de ye n wele n ka se ka na kuma aw ka plateau kan k'a yira bɛɛ la ko n minɛlen tɛ parce que o tun ye ka kanubagaw bɔ tigi la u k'a dɔn k'a fɔ ko o kuma kibaruya in k'o tɛ tiɲɛ mɛ n'i ye nin ko ninnu na kibaruya ninnu bɛɛ bɛ ka bɔ mɔgɔ kelen de yɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ ka nin bɛɛ fɔ mɔgɔ kelen de ko ko n sen bɛ 1,000,000 ko la mɔgɔ kelen de ko ko n minɛla o mɔgɔ kelen ko de bɛ ka kibaruya wɛrɛw bila bi ne ta tɛ dɔ wɛrɛ ye mɛ pourtant ne kun y'a ye kɔni kibaruya min fɔra kunun na o si o moins a kun ye o fana bila n kun b'a fɔ ko kibaruya salomandi ka da ye mɛ n y'a ye k'a fɔ ni kibaruya min ka ɲi ne ma a t'o bila mɛ ni min bɛ se ka ne tiɲɛ a b'o kibaruya de bila. K'i tiɲɛ mɛ a bɛ ka kibaruya min fɔ olu dɔw b'a tiɲɛ. Bon a ko ko n minɛla cɛ nɔ e ni ne kumana wa a ma kuma o kun ye nkalon ye wa o kun ye tiɲɛ. Oui mais an y'a ye kuma ninnu na. Ayi i bɛ o jaabi kana wuli mɛ ko a b'o jaabi fɔlɔ. K'i minɛ cogo di n'a sɔrɔ i minɛna. Kibaruya kuma bila wa mɔgɔ kelen ninnu m'a fɔ ko Kadija arrêté wa. Oui interpellé. Interpellé o ye gardé mɛ o y'a fɔ ko n minɛla u ma fɔ. O ma fɔ réseau fan bɛɛ kan wa. N'o kuma yɛrɛ kun tɛ ne kun tɛ bɔ ka kuma commandé. Bon n bɔra n y'a commandé n y'a yira k'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye a ma kɛ. Donc n wulila tuguni n nana ye tuguni bi o bɛ ka bɔ ni kibaru bon o y'a sɔrɔ déjà kabini nin ma kɛ ne kun taara ka taa n ka fɛn di mais ne kun tɛ fɛ k'a publier fɔlɔ fo ni n ka ɲɛmɔgɔ parce que bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande ni n ka ɲɛmɔgɔ ne bɛ taa don min na n'a sigila de an kumana donc ne bɛ bɔ yen n kun bɛ fɛ n'a ka sigi an ka kuma donc ne kun ka hakilina o dɔrɔn de mais n'i ma i kɔlɔsi nkalon fɛn dɔw bɛ yen a bɛ na ni kibaruya dɔw sera ka kɛ nkalon ye ka da i la n'i ma kuma joona nkalon bɛ fanga sɔrɔ i kan. O de kama n ma démissionné dɔwɛrɛ la je pense que n ye n ka raison bɛɛ k'a kɔnɔ démission papier in kɔnɔ ne tɛ ni mɔgɔ cɛ mais je dis tout simplement ne yɛrɛ tɛ se ka évoluer nin milieu la bilen mais n kun tɛ démissionné fo sariya kun ka tila ka baara la fɔlɔ. Donc sariya tilalen a ka baara la tuma min na n sɔrɔla ka démissionné mais n taalen bi n ka baarayɔrɔ la n y'a sɔrɔ n ka bureau kun tile tɛ n ka bureau dayɛlɛ kun yɛlɛnna. K'a dayɛlɛ jɔn fɛ. K'a dayɛlɛ Mariko bon min ne kun tɛ yen mais n ka min kun bɛ yen kɔni c'est à dire que n'o ye fɛn tɔgɔ Fatim o ye an ka yɔrɔ nettoyer ye a nana fɔ n ɲɛna a ye tɔgɔ dɔw fɔ n ɲɛna k'olu nana ko ka na tile minɛ a la ko ka n ka bureau dayɛlɛ ko ka don a kɔnɔ ne yɛrɛ donna ka sɔrɔ n ka bureau fan bɛɛ fɛnw bɛɛ dayɛlɛlen bon ne kɔni ye constat d'huissier kɛ dɔrɔn ka bɔ donc c'est pour vous dire que c'est à dire fɛn jugu wɛrɛ tɛ mais ni fɛn min banna a donna min kan a ka bɔ o kan dɔrɔn a ka ban ne bolo o de ka ɲi parce que jamana ko de don bi peut-être a bɛ se ka kɛ dɔw ka sira tɛ kelen ye kunun u ka siraw bɛ tila ka kɛ kelen ye bi i n'a fɔ dɔw ka sira bɛ kɛ kelen ye bi siraw bɛ tila ka fara sini donc c'est vraiment une décision assez personnelle ce n'est plus pour personne décision yi yɛrɛ ka décision dɔrɔn de don pour me consacrer à d'autres choses ne fɛ ka fɛn wɛrɛw de kɛ sinon k'a fɔ baasi wɛrɛ don baasi wɛrɛ tɛ. Effectivement ni dossier in an ye a su depuis a mankanw bɛ ci waati min a maralen bɛ an bolo an balimaw Bumabel i bɛ fɛn min dɔn i bɛ kuma o kan quoi o de bɛ na ni bɛn jamana kɔnɔna la quoi kana kɛ dunugɔrɔ kunkolo ye k'i ka ye na bɛɛ la quoi i y'a faamuya kana kɛ dunugɔrɔ kunkolo ye k'i ka ye na bɛɛ la e bolo ni e ma fɛn o fɛn fɔ o tɛ tiɲɛ ye kamasɔrɔ e ka kuma kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ kelen ye tiɲɛ ye a la parce que i b'a kɛ dɔrɔn e ka se ka manja ni ninnu yɛrɛw tɛ e tun man ka don hali
sarki ale manga bla kuru kuntigiya ɲɛmɔgɔ la jamana kɔnɔ mais ni fanga in ko u bi sira dabaratigi ɲɛ min bɛ nkalon tigɛ ka daw la c'est pourquoi u ye aw gɛrɛ a yɛrɛ la u yɛrɛ la quoi a ka se ka nkalon tigɛ k'a da jamana kɔnɔ denw na aw gɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o ko sinon dɔgɔlima jumɛn bɛ dugukolo sanfɛ aw m'o da ni fanga in kan a bɛ an bolo yan dɛ. Mɔgɔ bɛ juger la kɛta de ye. Aujourd'hui aussi c'est Assimi sigilen Sancɛ o kelen tɛ ale ɲɛ. Mina cogo di m'a faamu. Ka kelen tɛ ale récupéré. Ka bɔ Todosu la. Ka bɔ Todosu la ka bɔ Jabesi. Assimi sigilen Sancɛ nɔgɔya da kelen tɛ yen sécurité sira fɛ. Parce que olu taara ni sira min ye bɛɛ bɛ se k'o kɛ o. État ka jala fɛn dɔ fɔ o tɛ kalan ye ko problème o ye pouvoir de. Ayiwa Bumabel ninnu sigilan de kama dɛ dɔgɔlima foyi tɛ yen i Bumabel o ye Abdulaye ye o dɔgɔlima kelen tɛ dugukolo sanfɛ ma min da ni fanga kelen kan ka tila kana tugu o fanga kɔ ko aw bɛ fasoko la aw bɛ jɔn de kɛ bibɔrɔmina de ye aw bɛ den jumɛn de kɛ bibɔrɔmina ye sisan nɛni tɛ yen ni maaw tun tɛ aw fɛ ninnu bɛ fanga min na ɲamaa tɛ yen mais maaw m'a lamɛn pas ni maaw tigɛlen don aw kumakan na mais aw bɛ waso ni o fanga de ye bi aw bɛ waso n'o de ye parce que aw ta bɛ ka d'aw ma bon ne kɔni bɛ kɛnkɛrɛma kelen kɔni min da ye Kadi ka terrain n'i m'a bila e o i bɛ minisiriso min na o u b'a bɛ lebu Kadi a ye kalan min kɛ i kɔni b'a dɔn a ye journalisme de kɛ c'est pourquoi a tɛ bɔ ni secret ye a tɛ bɔ ni secret ye mun na parce que a y'o baara kalan de kɛ donc dusukasi t'i bila ka bɔ ni secret dɔ ye mais ni maa bɛ k'e bila ka ale k'i bɛ nkalon tigɛ k'a da la pour que ka se k'o tigi défend o tigi o bɛ kɛ sababu ye a bɛ bɔ n'ale fana ka gilow de ye yarɔ Mamadi Canada o de la ka wage kelen k'u ka denko kumaw fɔ yan anw tɛna an da don o la yɛrɛ parce que o lagosili ka ɲɛsin an ka jamana ma o mɔmɔ kelenw de bɛ olu tanu k'u kɛ héros ye bi sinon ale bɔla k'u lagosili tɛ dugukolo sanfɛ n'a ma min da o kan nka a bɛ laban Ala tale ma o ye tiɲɛ de ye toujours an kɔni bɛ kuma ni wage ye a ka di ne yɛrɛ wage a ka di ne parce que maa kɔnɔna jɛlen de don mais ne mago t'a jogo la dɛ o y'a yɛrɛ kɛwale ye o y'a yɛrɛ ka personnel ye mais wage n bɛ min kɔni fɔ a ye nin ye siɲɛ filanan ye kuma ni Bumabel ye sinon wallahi a b'i lase lebu ma kuma n'a ye dɛ i ye ministre de ye i bɛ jamana jɔyɔrɔ de la fɛn dɔw bɛ yen olu man ka fɔ k'i to ministeriso la fɛn dɔw bɛ yen olu kana sɔn olu ka foyi ma dɛ Kadija Dune bɛ aw dɔn i ko a tɛgɛ ci nin kuma in kɛla ouverture média la depuis 2021 mais Bumabel ka taa ni terrain min ye Bumabel taa i ni Kadiya cɛ dɔrɔn mais a tun bɛ baara kɛ ministeriso la nin kɛla ta o bila n'i bɛ fɛn min dɔn a kan n'o tiɲɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ i bɛ se ka kuma o de kan ne dun b'a dɔn o t'e bolo i bɛ k'a kɛ pour que ko ka se ka mangoya o ye aw ka baara ye an nana o de kama transition de kɔnɔna la sinon aw tun tɛ transition fɛ au début aw maa fila si tun tɛ transition fɛ fo ka na se 2023 ma aw sɔrɔla ka na tugu transition kɔ Abdulaye tugula quoi i bɔra ka Abdulaye kelen la gosi yan ko baara wɛrɛ t'o la ka mɔgɔw mankutu tiɲɛ kɔ o b'a sɔrɔ o bɛ ka transition gosi e nana 2022 bu bɛ sale kɔfɛ ne b'a bɛɛ kalama e ne de tun bɛ émission de kɛ o radio Kayira la e ne tun bɛ émission kɛ wa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na i ye kuma caman fɔ i ka terrain fan o fan an y'a caman kɛ radio Sewaw mo an ye émission kɛ nin bɛɛ la ka taa an ye conférence o y'a sɔrɔ i bɛ Bacili le nɔfɛ mais bi i b'o Bacili kelenw de lagosi Ala k'a ɲɛ ka d'anw ma jamana in dɛ a bɛ diya o Ala ka hakili ɲuman d'an ma a k'an bɛn kɛnɛmɛja jabaranin sanfɛla bɛɛ lajɛlen a ka bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati